Tene desam kalo tile muga ani sigin san ba fila ani muga aw ni ɲantuma aw minnu sɔgɔlen don an n'a bɔlɔlɔ sanfɛ an ka bi kunnafoniw bɛ tali kɛ Mali dolanci soba Fédération Malienne de Football ni ale ka Assemblée Générale baaraw tun kan ka kɛ kari tɛmɛnen olu baara ninnu kɔni baro dɔgɔkɔrɔ ka kɛɲɛ ni Tribunal Arbitral des Sports TAS ale ka yamaruyaw ye hakilina jiginna collectif des ligues et clubs majoritaires ale tun ye sɛbɛnna don TAS la ka yira k'a fɔ ko FEMAFOOT tɛ ka baara kɛ ni sariyaw ye o hokumu kɔnɔna la ani collectif cɛba dɔ yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Yeri Sisoko ale ye min sɔrɔ k'o f'an ye an ka jɛ an k'a lamɛn. Fanga ko ɲɛfɔ mɔgɔ ka faamuya procès fila de bɛ yen fɔlɔ o ye an ye plainte kɛ k'a fɔ ko championnat national min banna sisan n'o classement n'o fédération ni comité exécutif y'o ci an ma n ko classement man ɲi parce que an y'a yira o sariya sɔsɔ dɔ kɛra o kɔnɔ 22e journée tanna o matchw ma homologué olu ye carré d'as ni descente tan donc o ma kɛ Mali balontan sariya kɔnɔ an y'a demandé à ce k'o ka annulé o procès in fɛn ma fo la fɔlɔ procès filanan ye jumɛn ye an ka kuma i ka kuma boli k'o de jaabi nana sisan o jaabi fɔlɔ de nana sisan an y'a ɲini Tribunal Arbitral du Sport fɛ k'a fɔ ko Assemblée Générale tun kan ka kɛ le 27 décembre o Assemblée Générale kɔnɔna la o tɛ bi yɛrɛ de wa o Assemblée Générale kɔnɔna la commission indépendante wɔɔrɔ min kan ka sigi ka fédération ka fɛnw gérer o tun kan ka bila en place o kɔnɔ comité exécutif tun y'a décidé fédération secrétariat k'olu kɛ o élection in organisé baga ye olu de bɛ élection organisé ni mankan bɔra olu de b'a jalatigɛ n'u y'a jalatigɛ fana solution t'i bolo f'i ka taa Tribunal Arbitral du Sport la anw ka jate la an ye Mali balontan fafisɛnw lajɛ a sɛbɛn bɛ clairement k'a fɔ secrétariat fédération secrétariat dan b'an ka don élection ko la parce que olu ye fédération ka comité exécutif ka baarakɛlaw de ye donc u tɛ se ka fɛn organiser ka tila ka jalatigɛ ko man ka kɛ cogo si donc an ye fédération écrit comité exécutif écrit k'a f'u ɲɛna ko an ye min kɛ décision in man ɲi an ye décision attaqué devant la commission centrale de recours la Mali la yan mais olu b'an ka jalatigɛ comme olu b'an ka jalatigɛ an taara TAS la an yɛrɛ tɛ ci TAS la k'a fɔ an ye commission centrale de recours saisi nin ko in kama u ma sɔn ka jalatigɛ an bolo u y'an bali sariya la u y'an jɛ ni sariya la donc aw kuma aw bɔ aw de ye laban yɔrɔ laban ye min bɛ se ka kiiri tigɛ aw ye kiiri tigɛ mais a ye kiiri tigɛ joona yanni assemblée cɛ pour que o ka kɛ fo comité exécutif ka sɔn comité exécutif mɔgɔw ye lettre ci Tribunal Arbitral du Sport la k'olu ma sɔn ko ka jugement kɛ normal ye a kana kɛ procédure d'élément ye o kuma kelen kɔfɛ an ye Tribunal Arbitral du Sport écrit tun ka fɔ ɲɛna anw ka jate la ni e ye jugement rendu age kɔfɛ nafa t'o la parce que i b'a sɔrɔ a kɔlɔlɔw sera kɛnɛ kama donc an b'a ɲini fɛ i ka comité exécutif ye u ka age dilon fɔlɔ fo jugement ka rendu parce que sariya la an bɛ se k'o kɛ donc an y'o demande de don sisan TAS y'o sɔn n'o demande de ma lettre ci comité exécutif ma u ka age dilon fɔlɔ fo ni jugement in ka kɛ mɔgɔw ye o de jaabi bɔra a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko procès kɛra procès ma kɛ fɔlɔ mais anw ye laɲini min kɛ o sabatira parce que sisan ni TAS ye jugement kɛ n'a da gɛrɛ anw na fédération comité exécutif jagoyalen don sisan an ye sira mun fɛ ka to sira fɛ n'a da gɛrɛ olu la ça veut dire que an ye mun fɔ o tɛ tiɲɛ ye assemblée bɛ k'a kɛcogo la mankan wɛrɛ tɛ k'a kɔfɛ mankan ye mɔgɔ ye an ka laɲini fɛ an ka laɲini ye min ye comité exécutif fɛ u ka sariya bato parce que depuis comité exécutif sigira septembre 2018 le lendemain quand le 27 le 28 joli bɛ lettre ci ko nɔrɔ ma fɔlɔ ka fɔ ko nɔrɔ ye je pense que aw filila baara ma ban parce que a ye fédération élu a ye comité exécutif élu mais les 6 membres commission de ban an m'olu élu n'aw dun m'a kɛ je pense que gɛlɛya bɛ b'a la olu y'an jaabi k'a fɔ k'olu ka baara tɛ k'olu ka baara banna sisan o comité exécutif de b'a baara kɛ comité exécutif sigilen an ye lettre kelen in c'u ma ko n'aw ma baara laban aw tɛ se ka baara kɛ n'a ma nin commission wɔɔrɔ in sigi donc an b'a ɲini aw fɛ aw k'a sigi joona u y'an jaabi k'an ye min fɔ ko tiɲɛ tɛ tɛmɛ a kan k'u bɛna disposition ta sisan k'a sɛbɛn a commission in sigi sariya kɔnɔ fo bi san kelen ni kɔ sigi ma kɛ an ye lettre min ci a ko la a bɛ lettre 13 bɔ an taara commission centrale de discipline na de recours la ko in na a ma ɲɛnabɔ donc o de y'a to anw taara fo Tribunal Arbitral du Sport la o t'anw ka laɲini an yɛrɛ bolo o ye kumasulu ko de ye Mali balontan ko kan ka ɲɛnabɔ yan n t'a siɲɛ fɔlɔ n tɛ filanan n tɛ sabanan ye CNSP nalen olu y'anw reçoit an taara an y'a ɲɛfɔ olu ɲɛna ministre des sports ye commission dɔ bila en place k'a ɲini ka ko faamuya a bɛɛ ɲɛfɔ olu ɲɛna an y'an t'a ɲɛfɔ fédération in t'a ɲɛfɔ olu ye conclusion dɔ rendu o bɛ ministre bolo donc an b'a ɲini bɛɛ de fɛ sisan comité exécutif y'a fɔlɔ ye ko in bɛ ɲɛnabɔ yan don sariya u ka sariya bato an ye min fɔ simplement bɛɛ k'i hakilina ta la an ko e tɛ se k'i ka baarakɛla ta n'o ye secrétariat ye k'o bila k'o ka élection organiser
élection min na mankan bɛ se ka bɔ la wa ni mankan bɔra la fana secrétariat kelen de b'o jalati secrétaire général de b'o jalati an ko tɛ se ka kɛ a sɛbɛn Mali fédération sariya kɔnɔ wa hali hakilima b'a fɔ ko tɛ se ka kɛ min b'a yira ko an ka kuma ye tiɲɛ olu ma secrétaire général gɛn sisan bɔ baara la u ka baara kelen tɛ wa e bɛ se k'o ta ka kiiri tigɛ ni mɔgɔ cɛ u bɛ se ka kiiri dabɔ e la donc hakili ko dɔrɔn don an y'o fɔ ko tɛ se ka kɛ donc an bɛ k'an jɔ tribunal électoral ka jaabi di mais anw fɛ jan'o ka kɛ ala ka bɛɛ sɔn hakili ɲuman na an b'a ɲini comité exécutif fɛ sigikafɔ de bɛ ko bɛɛ dilan tiɲɛ kan u ka sariya bato n'u sariya bato an tɛ se nin yɔrɔ wɛrɛ la o n'u sariya bato an tɛ taa yɔrɔ si a ko bɛ ɲɛnabɔ yan mais n'u ma sariya bato a kɔlɔlɔ bɛ bonya kojugu Mali kɔnɔntan ma c'est sûr an y'o de fɔ mɔgɔ bɛna fɔ tuguni aw wulila tuguni ka Mali kɔnɔntan bila ka taa ɲɛfɛ mais ko min kɛra janni a ka kɛ mɔgɔ tɛ kuma o la ni mɔgɔ kumana comité exécutif fɛ sa vraiment a ye min kɛ tiɲɛ tɛ sariya t'aw bolo bɛɛ b'a dɔn ko sariya t'aw bolo an ye segin sariya kan a bɛ se nin yɔrɔ la bɛɛ bɛ sigi ka lajɛ f'a bɛ tiɲɛ tuma min na anw bɛ taa tribunal électoral la anw bɛ kɛ ni kiiri tigɛlen siɲɛ kelen fila saba a bɛ ka da dɔ la c'est que tiɲɛ dɔɔni b'a bolo sa o tiɲɛ b'an bolo u tila k'an k'o fana bila ko Mali ko don ninnu min fili ka daminɛ la foyi tɛ f'olu ma anw de ye Mali bɔntan tiɲɛbaga ye donc fo an k'o lase public sportif malien ma nin bɛɛ k'i ta la. Sigikafɔ o ye damu ye an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi nati an ka dolanci la ni ala ma basi kɛ donna nataw la ani fɛnma futu yɛrɛ maa dɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan cogo min na a bɛ se ka walawala ni kan ye nin ko ninnu na nin tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ